C'est parti. C'est bon. M'aw fo k'aw barikada maa o maa nin waati in kɔnɔna na ni o b'an lamɛnna an ka réseau bɛɛ kan n ka foli bɛ n balimaw ye min bɛɛ bɛ kɛnɛ kan parce que diɲɛlatigɛ ye fɛn dɔ ye hakilina ko n'a sera an ka dɔn ko baara min kan ka kɛ ka jamanadenw hakilinaw d'u ma an b'o hakilinaw di foli bɛ da aw bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛn maliyɛn min b'an layɛla kɔfɛ ani bamakɔ kɔnɔna na yɔrɔ bɛɛ pour que n ka se ka n hakilina ta di ne tɔgɔ komi a y'a fɔ aw ye cogo min Nuhum Togo ne ye USR ɲɛmaa ye n ye o président ye hakili jagabaw la an ka jamana in il est important que maaw ka fɛn dɔw faamuya bɔyɔrɔw ka jan hakilinaw kan ka ta o baara min kɛlen don depuis 1991 anw ye kɛlɛ dɔ daminɛ maliko kɛlɛ yɛlɛma min bɛ se ka kɛ cogo min ekɔlidenya la an ka taa fo ka na se bi ne ye san 4 kɛ secrétaire à l'organisation du bureau de coordination de l'AIM adamadenya ye danbeko ye adamadenya ye hɔrɔnyako ye wa adamadenya tɛ se ka kɛ n ka taa dɔn ko dɔw bɛ yen maa dɔw bɛ bɔ k'a fɔ ko bɛ nɔgɔ bɔn i kan fɛn nɔgɔlen n'a ka bɛ nɔgɔ bɔn i kan ka taa dɔn i kan ka hakilina dɔw bɔ k'a di bi ne ka hakilina bɛ jumɛn de kan baara min kɛra n kɔrɔkɛ a bɔra n'o ye maître Bacili ye ka fɛn caman fɔ ni maître Bacili ko k'a tɛ ne nun tɔgɔ dɔn a tɛ bali ne la parce que ni maa min bɛ Mali ko la k'a fɔ i ye maliyɛn den i ye baara kɛ Mali kɔnɔ en 1991 k'i tɛ nun dɔn ɲɛngoya bɛ se ka fara a kan a bɛ se ka kɛ a ko man di ye k'i t'a dɔn kɔni nka i ye ɲɛngo de parce que Mali wele man kan ka Mali wele ma se yɔrɔ si depuis 91 fo ka se bi ma k'a fɔ togotigiw kɛnɛ in kan an y'a kɛ ni danbeko ye an y'a kɛ ni hɔrɔnya ye an y'a kɛ ni halalako ye bi n da tɛ fɛ ka don ko dɔw la diyagoya mɛ n da bɛna don a la maître Bacili i ye fɛn caman fɔ ne ma fɛn wɛrɛ fɔ n ye ɲininkali de sɛbɛ i la mɛ n y'a ye i yɛrɛ ye gan don ka jigin k'a fɔ k'i bɛ boxeli kɛ d'abord n'an ye kabila ta n ka taa dɔn ko e tɛna kabila ko fɔ ne ye parce que Bamako i ma deli k'a ye ko dɔgɔnɔw ka taa ko mɔgɔ ye o ta jɔnya la Manden an ma ta jɔnya la ne ye kabilatigi de ye kabila n'i ye kuma fɔ kuma ye toden de ye n ka tɛ kuma kɔnɔ i man kan ka lagosi Tapo n b'a fɔ Tapo ye a bɛ question dɔw poser i kun an b'o jaabi hali sini i ma se ka Tapo ka fɛn dɔw jaabi e de ko Tapo ye ɲininkali kɛ n ka tɛ i ye fɛn caman fɔ i bɔra ne ye fɛn damani dɔrɔn de f'i ye n ko logement sociaux min kɛra i ye maa dɔw bila n ka tɛ adamaden barika banalen dɔw olu bɔra n ka tɛ ka kuma ka mɔgɔ dɔgɔya ne t'olu jaabi ni maa o maa bɛ se k'a yɛrɛ woloba nɛni ne t'o jaabi ni maa o maa bɛ se ka walimɔgɔ nɛni ne t'o jaabi parce que déjà ne ka kabila tɛ sɔn o ma donc an ka danbe tɛ sɔn a ma o baara min kɛra dɔw yɛrɛ k'i kana n jaabi parce que min dɔ bi n'i ko nɛniw bɛ kɛ Mali la maître Bacili nɛniw ka kɛ n y'a fɔ i ye n bɛ segin a kan i ko maa min i b'a sigi i cɛ la o de nana a n'a ka denmisɛnninw olu de nana ni nɛni ye Mali réseau kɔnɔ an ka kabila bɛ cogo an ka ladamu bɛ cogo min an ka danbeko bɛ cogo min an ka hɔrɔnya bɛ cogo min bonya bɛ cogo min Manden maa min ka kɔrɔ n'i ye i t'o nɛni maa min b'i fa filan bɔ i t'o nɛni mais e nana ka den dɔ siya dɔw d'a ma e nana ka fɛn dɔw d'a ma c'est que o ye adamaden bɛɛ n ka tɛ dɔn cɛkɔrɔba musokɔrɔba n ka tɛ dɔn o ye bɛɛ nɛni maître Bacili an b'i lamɛn n bɛ fɛn fɔlɔ min ta n ka taa dɔn ko n'an b'i lamɛn i ko cɛkɔrɔba dɔw i ko adamaden barika bannen dɔw n ka taa dɔn i ko adamaden dɔw bɔra n ka taa dɔn ko siya dɔw bɔra olu natɔla dɔw Mali kɔnɔ n ka taa u bɛ fɛn caman fɔ ni mɔgɔ kumana ka cɛkɔrɔbaw dɔgɔya i k'i ka fɛn nɔgɔlen min i b'a sigi i cɛ la n ka taa dɔn o de bɔra k'a kuma fɔ mais Bacili an bɛn'o lamɛn an bɛna sɔrɔ ka tɛmɛ ni kuma tɔ ye. Anw yɛrɛ ko ko an si kɔrɔbayara ko cɛkɔrɔbaw dɔw yɛrɛ ko k'a ye cɛkɔrɔba lankolonw ye ne ye nin bɛɛ mɛn mais
temps là, donc on met des réseaux c'est pour pas oublier là. C'est quand bien nous cas, c'est pour pas oublier. Ou quoi c'est pour pas oublier là, quand on dit Corona qui est chiso, ko ek na ke fenika jamana ko ma citoyenneté no rôle be chide là, citoyen ya jamana dinya, aksemene be chide rôle là. Ay. De ni be ni mejoda. Kuma te munda ka jamana teme. Mais utate dore ni mu be ulu so do fema. Bonita a kuma ni a ko ne yana ne bi yele ne ba fɔ ba ko Mali la naloma si dɔw bɛ ka na naloma si mun dɔn ka kalan kɔnɔ minnu b'a la ko cɛkɔrɔbaw ni an bɛ Einstein ka bɔnbɔn bin n'u kan u n'a dɔn u ka ko ɲɛdɔn u si k'o lasi yan minnu yɛrɛ ma taa hali ekɔli la dɛ awa an minnu de mankan mɛn ko cɛkɔrɔba kɔni ani fagali ni kabakuru ni nin de ka taa jamana in n'i ye seko ye aw bɛ faga comme ça an ba tɛ don kuma yɛrɛ la puisque olu ko ten bana min fɔra Mali la a bana ju bɛɛ ye ni cɛkɔrɔba ninnu de ye ni mɔgɔ kelen bɛ yen i den labɛn dɛ depuis an wolola Sumaya i woloden labɛn depuis an wolola Alpha depuis an wolola IBK depuis an wolola Mariko depuis an wolola ni mɔgɔ kelen de bɛ yen depuis kunu tɛnɛ Sule tarata Sule araba Sule alamusa Sule e ko foyi tɛ furamuso den na Sule kelen kɔ wa Amadi tɛ yen wa Dikɔrɛ tɛ yen wa an ka yɛrɛ waati sera bi Mali kɔnɔ cɛkɔrɔbaw wallahi bɔ a ye yafa ma nka sera dana IBK i y'a mɔkɛ de ye président ka bɔ yen i juguya tɛ Maliyɛn si kɔnɔ wallahi an y'a fɔ ko Karim ka hinɛ n'a ka k'i fɛ wallahi IBK Mali ka di ye nka kanu gansan nka nin ye gansan tɛ ba tigɛ IBK bɛ yɔrɔ min na bi wallahi IBK a kɔnɔ fɛrɛ banna ka incapacité problème bɛ yen IBK sera dan na Moïse Sidibé Assemblée nationale san 70 ani kɔ kurukuruba ma député ye nin y'a san 10 ye i ka ye min kɛ wallahi i baraji b'a nɔ la Maliyɛnw ko k'i ni ce k'an b'i fɔ Ala nin kɛra kama wallahi ye min kɛ Ala ka labanko ɲuman k'i ye Ala k'i garijɛgɛ kɛ harijɛ kɔnɔna ye Ala ka i se kɛ vraiment Mali ka di ye dɛ a y'a kɛ Ala nin kɛra kama a ye place to denmisɛnninw a ye bɔ a bɛɛ ma cɛkɔrɔbaw cɛmɔgɔ wallahi a y'an se kɛ dɛ aw dɛsɛra nka mɔgɔ si ma jigin mɔgɔ si ma sigi aw ŋaniya la k'a ka ɲi a ye taa Ala kama ni bonya ye Mariko Maliyɛnw ko ko n ka f'i ye Ala kama an bolo fila ban kɔ Mariko a ka ɲi Ala kama Mariko Ala ye garijɛgɛ si min na i ye kɛlɛ min kɛ AEM kɔnɔ o bonya tɔgɔ min dar'i kan Musa bin na Mariko nin ye san 20 ni kɔ ye dépense fitinin kumakan kelen de b'i da taabolonin de bɛ yen i nana ka ɲi dɛ Mali ka di ye Mariko mɔgɔ si tɛ fɔ ko Mali Mariko ye nka mun ye fɛɛrɛ an bɛ dingɛ min kɔnɔ bi k'an b'o kɔnɔ Mariko Ala b'i garijɛgɛ o fɛɛrɛ la a dɔnniya t'i la a fɛɛrɛ t'i kɔnɔ Ala nin kɛra kama Mariko i sen bɔ a la kɛ consultant ye i ye docteur de taa clinique la bana bɛ an na i ka furakɛ Mariko taa denmisɛnninw furakɛ pédiatrie la mura bɛ an na pali b'an na diabète b'an na tension bɛ an na Mariko a ka ɲi ten vraiment i seri dan na Ala nin kɛra kama halisa ali M5 kɔnɔ an bɛ ɲɛmɔgɔw fo nin ye maître Bacili ka fɛn dilanlen nin y'o ye nin y'o ka kumakan ye mais n'i ye jateminɛ kɛ pour moi d'abord min kan ka fɔ ale de ko k'a b'a siri a cɛ la ni ale ko a bɛ yɛlɛ min na adamaden siya kura min dilanlen don n ka taa dɔn kɔ olu ye ninnu ye n ka taa dɔn nin y'o ka directeur de cabinet ye maître Bacili kuma ye toden de n'i y'a ta n ka taa dɔn dɔ bɛ bɔ a kɔrɔ bi e de wulilen don fɛn caman i b'a fɔ Choguel kan an ka Bacili lamɛn don dɔ tɛmɛna parce que kuma ye toden de ye Bacili i ye min fɔ Choguel ma an ka taa an k'a lamɛn Bacili an tɛ kuma d'i ma i ka a ɲɛfɔ parce que tubabuw ye baara de kɛ koyi o ye baara kɛ halisa ali M5 kɔnɔ an bɛ ɲɛmɔgɔw fo an b'an ka ɲɛmɔgɔw fo dɛ Mamu Diko ne yɛrɛ dɔgɔkɛ Choguel a sɛgɛnna an bolo an bɛɛ ye dɔ d'a kan nka a bɛ se an kɔrɔ dɛ dɔgɔnin mun don a bɛ se a kɔrɔ donc an b'a fo nin y'a foto ye o ye Choguel foto dɔ ye parce que a ka jija a n'a ka baara o y'an na se yan n'o tɛ i tɛ ɲama faratɔw fara ɲɔgɔn kan ko t'a kɔnɔ nka an b'a fo i ye Choguel fo yan
mais i bɛ Choguel Burudiya la i ye Choguel fo yan a kɛlen n'a fɔ ko Choguel i y'a fo yan ka taa ko Choguel i n'i den ko Choguel tun bɛ n'i fa e ko ne tun kan ka bɔ ko ne bɛ kuma o kuma fɔra e ye ko ne ka taa plainte kɛ le magistrat avocat maître Bathily e min bɛ droit dɔn ka tɛmɛ ne kan e min ko dɔɔni bɛ i bɛ kalan ko kuma fɔ ko dɔn ni kalan tɛ kelen ye maître Bathily ni dossier min don min e y'a fɔ ko Choguel ko k'a b'i faga munna i bɛ taa ni dossier ye devant tribunal la nga ka taa Choguel interprété et dun passé la radio la munna i ma taa interpellé maître Bathily maa caman wɛrɛ kumana i kan ani maître Tapo i ye kuma min fɔ ko e ye baara kɛ jɛya kɔnɔna na mais maître Bathily mɔgɔ dɔw bɛ yen ka taa n'o bɛ logement sociaux la n ye question min posé i kun k'a fɔ i ye logement sociaux 20 i y'a tilan i kan ka bɔ n ka ta k'a jaabi n ka ta dɔn i y'a kɛ cogo min i ma kuma dɛ mais maître Bathily n hakili la i bɛnkɛ dɔ bɛ so in kɔnɔ yen dɛ i bɛnkɛ dɔ bɛ so in kɔnɔ i ka denmisɛnnin dɔ association mɔgɔ dɔw b'a la e dun bɔra ka min fɔ hɔrɔnya la i ye mɔgɔ 2 de tɔgɔ fɔ maître Bathily n hakili la Hadi Ɲangadɔ ye conférence de presse dɔ k'i kan i ma se k'a jaabi mais tile 2 na ne yɛrɛ kan k'o ta n ka ta k'o bɔ ɲɔgɔn na pour que mɔgɔw k'a dɔn i ye mɔgɔ min ye maître Bathily Tapo komi e ye ne cousin ne ni e yɛrɛ tɛ bɛn n ka ta kuma dɔ la Tapo i tɛ question dɔ poser maître Bathily kun a k'a jaabi n'a fɔ k'an da don ko tɔw la Tapo kuma di ma. Les responsables de faire ce que Bathily n'a pas pu faire en 1 année et demie. Les magistrats ont fait des grèves depuis sous Bathily, ça n'a pas été réglé. Mais lui, il a logé chez moi ici, M. Ali Bathily. Il était directeur de cabinet pendant la transition d'ATT. ATT l'a chassé. C'est moi qui l'ai recueilli ici. Il habitait dans cette maison-là en 91, monsieur. Il faut que magistrat ka ko nga ko do kɛra a ma se k'a ɲɛnabɔ ni e nana k'e y'a ɲɛnabɔ e m'o de fɔ Tapo i ko a tun logé bɛ ka so kɔnɔ a bɛ jigin piscine kɔnɔ ani mɔgɔ dɔw i m'o de fɔ wa mais maa bɛ se ka mɔgɔ balo cogo di n ka taa i bɛ tila ka taa juguya la Bathily bɛ se k'o kɛ ne tɛ se k'o kɛ ne nun tugu c'est pour cela peut-être ne bɛ min fɔ ale ma min faamuya ne ye mɔgɔ 2 de su Mali kɔnɔna na n ka tɛ n ka adamadenya kɔnɔna na n ka danbe ni n ka hɔrɔnya ni n ka halala n ka da dɔgɔnɔdenya la n'o ye Amadu Tuman Ture Tumani den fo ka taa san n tilala ka taa bila kaburu la n ka taa ka adieu d'a ma ka tila ka n ka taa garidew k'a ɲɛ parce que pour moi n ka taa danbe hɔrɔnya la ni mɔgɔ min y'i balo ni maa min ye n ka taa ɲumanya k'i ye i man kan k'a janfa Mali bɛɛ taara Amadu Tuman Ture contre en son temps i b'a fɔ k'a ye bo de tobi k'a dun mɔgɔw la yan n ka taa dɔgɔ mɔgɔw wulila ka Amadu Tuman dɔgɔya o y'a sɔrɔ ne bɛ yan n ye min fɔ n bɛ n kale n ka taa dɔgɔ fɛn bɛɛ la min ka gɛlɛn ma parce que n tɛna n kale parce que ala se bɛ ala de ye bɛɛ b'a dɔn ni danbe ko kuma bɛ fɔ ni hɔrɔnya kuma bɛ fɔ ni halalaya kuma bɛ fɔ maa min bɛ to n ka taa dɔgɔ maa min ye n ka taa a ɲuman dɔ ye min bɛ to a kɔnɔ maa min b'o kɛ bi o ye nun togo ye n'a ka da k'o fɔ n'a ma dɔn k'aw to yen mais nun togo ye ATT accompagner a ka gɛlɛya n ka taa donc ATT y'a fɔ bɛɛ ye ko n'i y'a ye ale seginna ka na Mali la ni nun togo tun tɛ a tɛ segin ka na a ye logo sigi logo y'o fɔ a denw y'o fɔ a ka kabilaw y'o fɔ i b'a fɔ somɔgɔ tun t'a bolo ATT ka somɔgɔ kelen tun ye maa min ye nun togo e na ATT bilala mun na a y'i gɛn maître Tapo maître Bathily n b'a bɛɛ ta kelen kelen i ka kuma tɔ fɔ n ka Tapo hali ni ne tɛ bɛn. Il allait dans cette piscine-là en 91. La CENI, c'était en 97. Cette maison-là était là. Donc, piscine qu'a dit maître Bathily au terre. Quand les deux tombent au courant, il le sait, lui, puisqu'il y est habité. À des magistrats, il était là. La stupidité, il est tellement stupide. Vous le voyez, son visage, à quoi il ressemble. Ne sais pas quoi. D'abord, oui, Nenni. Il y a un il est stupide. Il n'a qu'à les nommer, il a voulu être avocat. Mon secrétaire général, paix à son âme, Seydou Maïga, qui assurait l'intérim, a refusé de l'inscrire au barreau. Il tu ne remplissais même pas les conditions pour être un bon avocat. Comme Maïga y a ban, qui est avocat parce que tu ne remplis pas les conditions. Comme il dit concours qu'il y a 6 moyens pour être avocat, 6 décembre. Il y a une idée bien à dire, arrêtez, à Kalana, à Hakli, et à donc à Tion, ça veut dire vous n'êtes même pas brillant. T'as vu mon effort, à Gatola.
Il est venu me voir, parce que là, il avait déjà quitté le Mali, il était en France. Je lui ai dit d'aller voir Seydou Maïga, qui était bâtonnier à l'intérimaire, qui a refusé de l'inscrire parce qu'il ne remplissait pas les conditions. Le magistrat, il a voulu être avocat. Il était magistrat, il n'a jamais exercé. Avocat, il a exercé 1 ou 2 années. Magistrat qui m'a dit qu'il exercice que n'a fait qu'elle n'a pas magistrat dans le bureau de quand il se trouve là sur le terrain n'a été que magistrat yake. C'est correct. Et donc il dit c'est pour qu'on a galongane. Ah, on a maître Bachili. On a tollé. J'ai maître Bogarsi qu'il a mis à la porte également. Il a quitté. Maître Marseille est gagné parce que c'est avocat du Mali. Comment Dakar? Parce qu'il a dit qu'on se connaît. Les Maliens vont savoir qui il est. Il a été renvoyé de Dakar ambassadeur ici. Ensuite. Mais mon frère, et de où là qu'à comment il paraît quand tu es gouverné qu'à boire ambassadeur y a la qui maille. T'as pas de affaire. Ne le font quand tu es couverture bien boulot quand tu es comment font quand donc avec Kaladeka. Mais ma foi, t'as pas de quoi que gouverner. Donc il était tabou diable quand et puis mais là quand tu vois qu'on a image on a diable parce que ne le comment et be boka diable moi Muna tapo be kuma efe etsika tapo jabi tapo seki kuma inga anga tatuni ministre avocat n'a jamais été avocat ni magistrat. Les biens qu'il a eu, les a eu comment? C'est quand il était ministre. Question de poser. Ko soron bi la ani États-Unis jo ki États-Unis soro chudi ko parce que ma de ka avocat nyuma yi ka dossier soro ko ye États-Unis do soro ya ke chudi. Mais Tapo bien n'y a pas. C'est le domaine de l'État. Il a vendu 27 immeubles de l'État. Why? Qui est immeuble tant à nous v'la de ferry. 27 n'a pas quoi? Mouga à nous v'la. 27 Mouga à nous v'la. 27 Mouga à nous v'la qui est de ferry qui et donc qui m'a fait les gars qui est du bout des cannes. Et moi de fois Tapo maître Badjili. Nous de fois comment est tout d'indi. Allah aucun cas d'abord ngata ko do la ngata parce que malo kan mafa hali dugutigi ya itara kele kan ngata dongo jogar la aka dugu kono maire yi ñe tan tuño yi yemi ke jo ngata be baba comme hali mo ke atore économie ministre ngata tiela ngata dongo fayre kele tikela ngata dongo jo gar la be bodo ngata meni ko. Mais ce qu'il a fait, il le sait. Les magistrats le savent, ce qu'il a fait à la justice. Ils vont en répondre. Il était directeur de cabinet de la aussi. Mais M. Bachili, j'ai retombé à donc au Wadoussen. Et au détournement, moi, fera prison là. Et ko katlaka eni ibeka yodun avion kono kato di kobla. O make Wadoussen. Et ibeka jeya jumen fola. Wadoussen yé mo fera prison là. Et maître Bachili ni ebe min fo ngata ko eyuyi est-ce que Wadoussen to nganga bla maître avant qu'il ne soit remercié par ATT. Tout ça, son aigreur contre ATT. Son aigreur contre Ibeka, c'est quoi? C'est parce qu'il a quitté le gouvernement. Ibeka, lui, c'est qu'il n'a pas supporté. Et puis, il y a faux Ibeka ka wati là. Pourtant, Ibeka est président, qui est présenté contre Ibeka, qui est Ibeka Boudia. Mais il paraît que donc Galen en a 10 millions de téléphone pour donc Ibeka Hotel mais président et avec la capa boshi là. Mais de bon afolo bi bolo. E ko ne nun togo mo te on politique bi ka fanga ko ne bi tan tege jang ka fi ka wardi. E bi shokale ko kuma me fo e bi Mohamed ko kuma fanga donc jati me ke ka lede no ka dorme bi ne kono. Nterke do be nti se ka fanga nterke parce que dunya la ko ni ya fanga ta ko mbo ka dorme ti kono chuba do la ngata donc e bi fenge. I terke do be ngata bi se ka ki. Awere ngata politique mo la ngata ka fa ne ni Mohamed terke do ka ya ke ni ngata teme. Na ma fanga ta donc ala kana utu. Ni ye Mali ko kuma fɔ k'a fɔ n ka donc k'i bɛ Mali cili ko kuma de fɔ k'i bɛ Mali feereli ko kuma de fɔ i kɛlen ambassadeur ye i ko n ka k'i taara i kama le moment où le Mali était en crise transition kɔnɔna na tu laisses l'ambassade ko parce que k'e concours de sɔrɔ i yɛrɛ ta de lajɛ n ka i ka kabila k'a fɔ k'i bɛ to o kɔnɔna na pour moi n ka c'est être apatride et antinationaliste n'o tɛ Mali ka di ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan si une nation est en crise il appelle à tous ses enfants u ka fara ɲɔgɔn kan pour ka se k'a dɛmɛ. Comme comment tu veux l'autre jour, il va la CAFO, qu'on est à fond, qu'on est chargé de mission et qu'on doit conseil technique. Maître Bachili. Et pardon, chargé de mission et conseil de technique. Les Français sont bons, ils ont quel fonctionnaire, quel était fonctionnaire. Amasika la gauche, les gars. Comme il y a un adamant d'un parc à parler d'obi, qu'on fait un attaque, on va la CAFO, on va ko, n'y a mis fond, n'est ce que qu'on amène à nous, qu'elle est amène à la Ségoubi, n'a la gile, Kuntiki Mousso, au Bénin, où elle est à mes paroquets. Donc, Goueta.
donc bi ne segu ko ngata donc anye nga duwa ugo yo ka duwa ubini mais barka bana bi jamana traye segu ko ba ode ba adama dem barka bale donc maintenant do yere be o be se mi na iko ni do mame na ni réseau là et deni mo mi kadi États-Unis o le mo fane na o le mo bane ni adama dem barka bana adama mo bana ta ni mo mi yere sara kam bonne fa ba yere ayere ka ba yere ka ta fe ko donc yo kuma bali donc ni adama den jasla ka sero do la e be nenike bacil on ka kabila la machite mo ne parce que on la damu na chiko on point na chiko mi on mi chiko ba bonya on fayo de do on na mais par que ngata donc e ga chiko ba ngata donc gojo aga ron na afani mako jowa jo ngata garla ka be kursi belebele do ngata donc abake mo ko donc e ga chiko ba go ke ngata donc o kabila na mi so la ngata donc no be makele ke ngata donc mo shiti mo atibali mo la. Donc, Halibi a mettre tapo la main, parce que la fleur, mettre tapo. D'avoir été remercié par ATT1, il en a fait son ennemi. D'avoir été remercié après 4 ans quand même dans le gouvernement, plus de 4 ans. Et les saccages qu'il a fait, il le sait. Mais dès qu'il a quitté le gouvernement, il a commencé à s'attaquer à Ibeka. Vous croyez que c'est digne ça des Maliens? Non, monsieur. Il faut qu'il y ait ça, Ibrahim Bouakar qui est à gouvernement. Il y a Kaleni Fembeke. Mais depuis Sorofola ka dogoya et Ibrahim Bouakar qui est à Domesili ou la Cabo. Ni de y'a fɔ malien bɛɛ nana sɔrɔ kɛlɛ la k'a fɔ Ibrahim Bouakar tɛ n'a y'a ta a bɛ joli fɔlɔ. A ye kɛ hɔrɔn ye k'o de ko ne ninnu cogo de y'a fɔ mɔgɔ ma fɔ. Ibrahim Bouakar Keita ka mɔgɔ a ka directeur de la sécurité d'État bɛ yan. A ye n wele ka fɛn min fɔ n ye a b'a dɔn. Ibrahim Bouakar Keita y'o ci mankan tɛ ko togo min ka di i k'a fɔ k'i datugu ou ka tila ka bɔ. Karimu ye mɔgɔw tanga tɛ plus de 200 millions ko ka taa di ka ne ŋa n langolo photo sɔrɔ ko parce que n tɛ sɔn o fa la ŋa tɛ pour que n ka n datugu. Ne ni denw tɛ kelen dɛ min bɛ don V8 kɔnɔ ŋa ta donc ça veut dire ŋa ta donc dossier après je vais revenir ne t'o ye. Mɔgɔ tɛ Mali kɔnɔ min bɛ se k'a fɔ ŋa ta k'a ye wari di togo ma n'i y'a fɔ n'i m'a fɔ ŋa ta donc m'a yafi i la. Anw ta ye danbe ko an ta ye Mali ko an ta ye dynamique ko de n ka mobili lajɛ n ka taa tiɲɛlen don n ka taa a bɛ pousser n'a ka di n ka taa donc maa caman barika balalen ninnu en son temps i bɛ k'a ye mobili san ka d'o ma ka so jɔ ka d'o ma maa ma kɛ ne ye dɛ ne bɛ maliyɛn denw lajɛ ɲɛ de la maa ka dɔrɔmɛ ti ne kɔnɔ i kana kɛ Hasimi ye i kana kɛ Bandaw ye i kana kɛ Amadu Tuma Ture ye i kana kɛ Sogɛl ye n'o min ye erreur kɛ ne b'a fɔ. Mais au barka bannen o bɛ se k'a fɔ wa parce que mɔgɔ de ta b'aw kɔnɔ ne ni maa si tɛ kelen ye maliyɛnw kan ka janjo de kɛ ne ye parce que jeliw aw de kan ka ne fɔ komi aw bannen don ka ne fɔ ne yɛrɛ b'a yɛrɛ fɔ officier de l'ordre national n ye barika bannen den dɔw lamɛn ko ATT ye ne nommé n ka taa ko hali n ka taa dɔn ko man kan ka Aminata Jɔnkunda yɛrɛ ye ne nommé adamaden barika bannen Jɔnkunda ye ne nommé et donc don min Sogɛl taara Sogɛl ye n wele ka taa cabinet a ka primature la Togo n bɛna place d'i ma yɔrɔ jumɛn ka di ye n k'a ma ça ne m'intéresse pas a ko tu n'es pas demandeur donc a fɔ n ye yɔrɔ min ka di ye n ko Sogɛl ça ne m'intéresse pas Bandaw c'est la même chose moi je ne serais pas nommé i bɛ ka ministère propose la n ko n t'a la n ka foro bɛ yen parce que n degela n ka taa ko sɛnɛ de bɛ mɔgɔw balo k'o de ye danbe ko ni hɔrɔn ye halaladiya ye aw min bɛ kule kule a ye taa sɛnɛ kɛ ne bɛ tomati siya bɛɛ feere bi a ye sɛnɛ kɛ a ka balo a ka bɔ malankolonya la anw tɛ boli maa si nɔfɛ ka bureau la ka taa a ye nin d'a ma nka agence de communication bɛ n bolo n bɛ conception fɛ n bɛ baara kɛ n ka taa n bɛ sara a ye baara kɛ. A ka bɔ gɛrɛbudenya la ani kulekulew ani fɛn wɛrɛ ne tɛ balo o la ne bɛ balo n hakili de la je suis juriste de formation journaliste communicateur technicien de la douane comptable an ka génération la n ka taa et puis officier de l'ordre national du Mali o bɛ maa min bolo n ka taa a ka dɔgɔ a ye ɲɛngodenya dabila an ka hasidenya dabila an ka baara kɛ n ka taa a ka bɔ juguya la nɛni na. Mali de ko ka mako b'a den sɛbɛ de la an b'o den sɛbɛ ko de la ne tɛ mɔgɔ ko la ne ɲɛ bɛ min kan komi aw t'a ye ala tɛ fɛn dɔw yira aw la ala ye fɛn dɔw yira ne la n y'a fɔ don min k'a kana i bɛ ka taa aw ye nɛni ala ma aw maloyala ne ye dɛ n'a tɛ hɔrɔn kɔni ye n ka taa aw maloyala ne ye aw bɛɛ ne nana ka ne sɔrɔ kɛlɛ in na M5 kɛlɛ ko aw bɛɛ a bɛ nɛni mun na
n ye mun kɛ parce que n bɛ hakilina de fɔ ala de bɛ ci di ne ma ala bɛ ci di maa min ma min jɛlen don mais barika bannen denw hakilila ka taa ko bɛ balo ne la ni ne kan ka kɛ dɔw ye n ka taa dɔn a bɛ min fɔ a bɛ min fɔ a bɛ se ka min fɔ mais ne ye min fɔ n ka taa dɔn ça veut dire musalakan t'a la ka taa hakilina ko n dimilen tɛ n ka taa contre je suis très lucide ni n content na kuma kɔnɔ tuma na n bɛ kumakan ta n'o tɛ dimi ko tɛ an tɛ se ka dimi san 20 ni kɔ misigɛn san 20 ni kɔ hakili dɔw tali donc mɔgɔ bɛ fɛn wɛrɛ jumɛn fɔ n ye ni denmisɛnnin min bɛɛ bɛ journaliste la n ka taa donc bɛɛ y'a ta n bolo kelen kelen donc n'an ye nin bɛɛ jateminɛ depuis 91 fo bi Mali ko kuma an b'o de la dɔw yɛrɛ ko ne ni Sumala tɛ ɲɔgɔn ye aw bɛ yɔrɔ jumɛn a bɛ bureau jumɛn na a bɛ chef de file de l'opposition de ka bureau la Sumala muso ka cabinet filɛ nin ye Dugumala la don min bɛ yɔrɔ fura la n ka taa donc an ka Badalabu an ka siège la Sumala muso in wele ko ko togo ko ma chérie ko n bɛ tɛmɛ la k'i bɛ yɔrɔ fura la n ka taa donc ko n tɛna jigin ko mais ala de ye ne ta kɛ n ye n ka taa donc n kɔrɔkɛ fila taara ka muso ɲuman de fila to ɲɛ a muso bɛɛ ka ɲi n ka taa donc bɛɛ b'o tɔgɔ fɔ Amadu Tuma Ture n ka taa a taara ka Lɔbɔ to n bolo o ye n ta ye Sumala taara ka Asa Sise to n bolo o ye n ta ye a tɛ fɔra ɲɛmɔgɔya la sa Sala Babi yɛrɛ ba bɛ yen n ka taa o yɛrɛ ye n ta ye o tɛ wa maa caman donc ne ni aw tɛ kelen ye adamadenya la ne y'a kɛ ne b'a kɛ fo ka se ka taa dan na Sumala ye pour que ça veut dire Sumala y'a dɔn i b'a fɔ k'a b'a dɔn k'a fɔ a bɛ kɛ Sumala bɛ na ne nɔfɛ don min pour que n ka n'a ka cabinet la a ko n b'i ta ko kelen de kama ye min kɛ Amadu Tuma Ture a kɛ n ye i b'a fɔ Sumala b'a dɔn Sumala ka complot kɛra ko bɛ Sumala faga ne de bɔra ka fɛn dɔw fɔ n ka taa pour que ka se ka fɛngɛ o y'a sɔrɔ militaire dɔw ye complot kɛ yan ko bɛ attaque dɔ kɛ ka kɛ i n'a fɔ u bɛ taa Sumala libérer Sumala bɛ faga n bɔra ka video kɛ n ko aw bɛ min kalama n b'a kalama n'a y'a kɛ n ka taa donc n b'aw tɔgɔ da ça veut dire n bɛ pogo don aw dɔw la colonel dɔ ye ne wele k'an togo a tɔ y'an ka faga cɛ n ko a bɛ fɛ ka cɛ faga da tɛ faga Sumala ala de bɛ segin ka na an bɛ taa da ba nafa kɔ ne y'o de kɛ donc a bɛ na n terikɛ dɔ y'i kanto ko fɛngɛ b'a la bana in tɔgɔ fɔ cogo jumɛn ka taa donc ko bana y'a minɛ n'an b'a fɔ a ma coronavirus ko ni ne taara yen o y'a sɔrɔ n terikɛ dɔ bɛ fama na ko ni n taara yen n ka taa k'an tɛ ɲɔgɔn ye n k'an ka na ɲɔgɔn ye yɛrɛ ne tɛ mɔgɔ n terikɛ bila n ka taa donc o kama n taara Sumala ta ka taa lada a ka kaburu gɛrɛfɛ a ka kaburu kɔnɔ n ka sɔrɔ ka segin so hali sini ne n'a muso a n'a den sur ATT la même chose mais maliyɛn tɛ se o de la ni maa min binna n ka taa i b'i bila ne t'i bila bandaw a bɛ n wele régulièrement n ka taa Togo kan bi ɲininkali kɛ ko bɛ cogo di n k'a ma n kɔrɔ kan le président de la République ça va à merveille tant que ni dugumakolo bɛ yen n'an bɛ se ka sɛnɛ k'an bɛ balo Badji est-ce qu'an tilalen e la Tabou an ma tilala an ka segin a ma. Mais lui, il va réconcilier avec quoi s'il n'est pas au gouvernement? Il a un immeuble à la CI, il a eu comment? Pas ses revenus d'avocat, qu'il vienne justifier une seule affaire qui puisse le permettre de concilier à la CI. C'est quand il était au domaine de l'État. Il a vendu les biens de l'État. Il y a combien d'immeubles qu'il a vendus? Il va en répondre. Tabou ko i ye immeuble 27 feere n ka taa donc ko foyi t'a to i ka baara kɔnɔna na n ka taa i ka fɛn kelen sɔrɔ min bɛ immeuble jɔ ye k'i ka bɔ i k'a ɲɛfɔ i ye immeuble sɔrɔ cogo jumɛn a CI la mun ye e ni Azam mɔgɔw bila ɲɔgɔn na i ko Cɛma Hilbert ma ko fa k'olu ye marché bɛɛ kan o fa dɔrɔn tɛ o parce que mɔgɔ min yɛrɛ bɛ Azam na o se marché action caman b'a bolo ko ni b'a la o donc k'olu ye n ka donc action caman ta ko aw bɛ kɛ cogo di fɛn caman fɔra nin ko in na hakilina caman fɔra nin ko in na baaraw bɛ kɛ jamana taabolo kan hakilina dɔw kɔnɔna na il est important que mɔgɔw ka faamuya je dis pour moi ce qui est important message in kɛ kun ye min ye ani adresse in kɛ kun ye min ye an kana ɲɔgɔn buruja nkalon kan n'i ye jateminɛ kɛ e Bacili i ye min fɔ Diko ma ka Diko buruja an ye e ni Diko ye maka ɲɔgɔn fɛ ka i nana ka taa i min fɔ Choguel ma an y'a lamɛn hɔrɔn ka kuma kan a man kan ka se ka lagosi n y'o de fɔ n ka tuma dɔ la adamaden barika bannen dɔw b'a essayer n ka taa k'o bɛ fɛn dɔw fɔ ne bɛ segin n ka fɛn fila kan je l'assume devant tout le monde donc militaire ta n ka taa u b'a video ta n ka taa k'a cari n ka taa ko ko Togo ye kuma dɔ fɔ video la
k'a tɛ militaire kɔ k'a bɛ militaire contre la hali sini ni militaire segila a ko kuma kelen kan n b'a fɔ o don an y'an ka kɛlɛ kɛ ka si ni mɔgɔ ye boulevard la ka sɔrɔ n ka tɛ bandaw ma na Muktar Wan ma na Adima mɔgɔ ani RP mɔgɔ denmisɛnnin ninnu bolila kɔn ka taa o y'a sɔrɔ Musa Traoré lajɛ ka Amadou Toumani Touré min fɔ o ye janfan bolo da jeune tɛ mɔgɔ ye janfan bolo da n bɔra k'a fɔ ye n'a ye fanga di ninnu ma ka ban maa min ye kɛlɛ kɛ n ka taa n'a ma a d'olu ma an bɛ kafe bawule min militaires tilala ka boli ka na biri ka na fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la anw fila jaw de nana ni bureau yɔrɔ la ka taa k'i den ko Sadio n'u y'olu ci k'an ka yɛlɛ ka taa Kuluba o fanga seginna Manden ka fanga di Choguel ma bi an bɛ cogo di sini an bɛna yira Bamako bɛɛ la Mali bɛɛ la an ka taa donc Choguel n'u ye baara min kɛ ka na se yan ka taa avion kuraw bɛna bɔ min bɛna kabakolo ta sini n ka taa donc Maliyɛnw b'a ye n ka tɛ image wɛrɛ bɛ di Mali ma n ka tɛ yɔrɔ wɛrɛ jɔn de y'a baara kɛ danbe ni hɔrɔnya ani halalaya Choguel nana ka baara de kɛ aw ta ye min ye ko parce que aw ma dumuni sɔrɔ k'a dun aw ta ye min ye parce que ça veut dire aw ye jamana kɛ i n'a fɔ aw ta min ka di aw k'a kɛ an ko an ka bɔ o de la an ka Mali ta bi Choguel bɛ min kɛra Mali ko la Choguel taara jɔ Nations Unies ɲɛna ka min kɛ Choguel ye ka taa Mali hɔrɔnya n'a danbe bɛ segin a yɛrɛ ma Choguel ye baara min kɛ pour que armée ka se yɔrɔ dɔ la Choguel ye baara min kɛ pour que Mali ka se ka Mali ka bonya yɔrɔ dɔ la sur le plan international ni Choguel tɛ mɔgɔ tɛ yen min y'a kɛ Mali kɔnɔ ka taa donc il faut reconnaître donc il est important de dire à tout le monde k'a fɔ hakilina min bɛ ta la jamana kɔnɔna na a bɛ kɛla Mali ko de la donc anw bɛ min na bi mɔgɔ ko tɛ mɔgɔ supporterli ko tɛ Choguel y'a ka kuma fɔ don min k'a fɔ ko mɔgɔ kan ka fara ɲɔgɔn kan pour que adamadenw ka don sira kelen fɛ ka bɔ sira kelen fɛ les forces du changement en 1991 an y'a kelen fɔ INTM a bɛ fɔ min ma IDP mɔgɔ ma et Choguel n'a jamais dit comme dɔw y'a kɛ n ka to ka communiquer la cogo min l'ADEMA k'a fɔ n ka to les forces n ka donc ennemies a ma deli ka fɔ ma si donc aujourd'hui Mali bɛ cogo min Mali jɔlen bɛ cogo min k'a fɔ i bɛ Mali bɔ nin cogoya la ka Mali bi anw ɲɛ b'a kan an hɔrɔn n'an danbetigiw ni halalaw ɲɛ b'a kan Maliyɛn den ɲɛnamaw b'a kan n'an ma wuli ka kuma ye l'histoire va nous interpeller Choguel ko tɛ Choguel ka dɔrɔmɛ t'an kɔnɔ Choguel ka wari t'an kɔnɔ an tɛ Choguel ka mission na le tandem Choguel Assimi c'est un tandem qui marche aujourd'hui la communauté internationale partout bonya b'a kɔnɔna na mais n'a fɔra ko denmisɛnnin dɔw bɛ yen nka o bɛ Choguel ba nɛni denmisɛnnin dɔw bɛ yen o bɛ Hashimi ba nɛni denmisɛnnin dɔw bɛ yen o bɛ Nuntogo ba nɛni denmisɛnnin dɔw bɛ yen nka donc o bɛ nka donc Touré ba nɛni moi je ne réponds pas ça an bɛ Mali ko de la on a tout simplement demandé à tous ceux qui sont contre nous a ye na argument contre argument an ka argument ko kuma kɛ mais mun y'a kɛ n ka i fa ye nin kɛ i ba ye nin kɛ n ka i bɛ nɛni y a pas de problème an bɛ Mali ko de la maintenant dɔw ko ne ma to ko nin bɛɛ bɛ kɛlɛ i tɛ kuma jɔ wa n ko a 91 ne bɛ ekɔlidenw bɔ tuma min mɔgɔw bɛ sala tuma min o don n ma kuma jɔ bi de bɛ kuma jɔ n ko au contraire cette fois-ci n'o y'a attaqué en tout moment n m'a fɔ mɔgɔ nɔgɔlenw n m'a fɔ n ka taa a tɔgɔ dɛ adamaden barikabalenw dɛ mɔgɔ o mɔgɔ n ka taa ni ɲɛmaa don des gens comme Bathily des hommes donc comme responsables politiques nous avons attaqué nous sortons donc pour donner notre version de la chose bi kuma kɔnɔna sa nin ka tila maaw y'i kanto yan ka tɛ donc adama mɔgɔw ye n ka tɛ o bɔra tile dama ni ka tɛ ka fɛn caman fɔ ne ma ne ye fɛn dama dɔrɔn de fɔ ye n k'olu de nalen Mali la école ci la n k'olu de nalen chenus daminɛ les marchés gré à gré c'était de 10 millions o y'a kɛ 250 millions n k'olu de nalen an y'a ye qu'est-ce qui s'est passé o ye PMI créé o ye yɛrɛ ye o ye action ta cogo min na donc o ye yɛrɛ an y'a ye an y'a ye o ye ICATEL créé o yɛrɛ ye cogo min an y'a ye an y'a ye o ye clinique privée créé o yɛrɛ ye cogo min an y'a ye an y'a ye o école privée créé o yɛrɛ ye cogo min an y'a ye an y'a ye n ka o ye Mali kɛ cogo min pour que i ka kɛ hali planton ye n ka o Mali il faut être de l'ADEMA ne y'o de fɔ il a même des preuves a ma se nɛni na ne tɛ Karim ka silibu ko n t'a ka samara siri dɔw y'o kɛ yan n ka donc aujourd'hui ils sont cadres de l'ADEMA donc maintenant olu hakili la n ka donc k'olu bɛ se nɛni dɔrɔn la il parle de l'éducation n'aw ye danbe tigɛ n'aw ye hɔrɔn ye n ka a bɛ se ka mɔgɔ nɛni cogo di a ye to ka page la page barika bannen n ka olu yɛrɛ barika bannen a ye to olu ye n ka o bɛ min kɛ la olu bɛ togo nɛni na toujours mais togo n'insulte personne
Togo dit les choses avec Tchoukoum. On est dit Mola. Jamana Tesseka Johnny Galoy, Jamana Tesseka Johnny Kalamanchaï, Jamana bi Johnny Tieni. Chien Togo Mohamed Père et salut sur lui. Ni dit Mohamed Kokola, il kafriala, ni kafriala vidéo à l'ébido Jahanameko. Au Barka Ballon qui tient fait. Au Dametan qui tient fait. Au Horon Lamboulon qui tient fait. Quand on a fait, à des chiens en beau faux. Donc, même les Maliens fait. On y a un parti de la nuit, je sais. Kadoma, yoro yoro. Pour que Dambe ne Horoniane Halala Kasegi, Jamana Kona, mais Horon Langolo Bene, Dambe Tiki Langolo Bene, Kablatiki Langolo Bene. Parce que Chama Bengatobi Shumini, à toi bleu Kuni, nous n'y fait nous n'a pas pour des jam, au lieu de Jamana Koke, en Tolu. Mami Biredo, Mami Horon, Mami Halalai. Jamana Kona pour Kasra Baraki. Donc les Maliens de l'extérieur, la Jamana pour vous remercier partout. Mali kono Mali kokam, Mahoma Yalame, on va fouka Barkata. Aya faut bâtir les cas qui occupent à Kadoula, à la dame Halibi, au Canada Monene. Mahoma bin Nike Mali kono Katadonga, Adem Terdeu. Comment tu m'as qu'à la Malion. Dambe kono, Korea Konana. Comme Barkada. Et en cas de téléphone numéro qu'on a parti une cam, Abioro on a l'année 76 32 76 00. Nous sommes là qu'à Bokmana 76 32 76 00. Nous sommes Bokmana n'a pas donné ma armée fou, ni ma malien fou. La montée en puissance de l'armée est incontestable aujourd'hui. Avion demandé mi bossini kaira malien des dernières générations. Entre tout Côte d'Ivoire et Téléfekana, qu'a fait Alassane et Kambia. Entre tout le nord la Kana, qu'a fait Kambia. Pour que Mali, anga dambe nanga hora yaka seganda. Mali, je vais tout mener à français de faire des semaines en tola. Nations Unies là, français de faire des Europe tout le temps, j'ai une fouille. Bigelia ben Kounou, le conseil des ministres extraordinaire. Pour que au moins ce soit on a donc Kabala aux commerçants aussi aux commerçants Calaban Chimie n'a donc exonération depuis 6 mois exonération dirama parce que un embargo prévoit pour 6 mois au waré mais au soukoro au féminin ni mi ko kaba a fait un embargo dirama ayo mina ayo ko karikasola parce qu'ils sont comme les terroristes, c'est des bandes de terroristes et c'est des voleurs. Ces commerçants voleurs là, il faut les arrêter. Les politiciens apatrides, il faut les enlever du système. C'est ça le Mali de demain. C'est ça le Mali de l'avenir. Et que les Maliens pensent au Mali. Et Anga Kelea, Anga Damenaka Horayanadi. Voici le message regroupé. Mais fait comme il faut, qu'à Barkada, qu'à faut payer. Je suis au garde-boue. Parce que je suis soldat, je suis malien. Et je suis digne d'être malien, surtout un officier. Donc je remercie les uns et les autres pour les dire que Dieu bénisse le Mali et que Dieu sauve notre Mali. Merci. À Tessit, nous avons d'abord perdu certains éléments. Vers Kouchala, nous avons perdu des braves policiers qui sont tombés dans la barbarie des terroristes. Nous pleurons le décès de ces dignes fils. Depuis des années, ceux qui sont engagés dans le combat contre le terrorisme, contre les terroristes. Ces hommes et ces femmes qui ont perdu ce combat-là, en donnant leur dignité, leur honneur, donc leur âme pour le pays, nous pleurons ces hommes et ces femmes pour les dire à la coquette Sébasoui. Et que leurs enfants doivent être fiers d'eux parce qu'ils se sont donnés pour le Mali. Ils se sont donnés contre la barbarie humaine. Ils se sont donnés contre la sauvagerie humaine. Donc ces hommes et ces femmes, nous les disons, tenez bon. Le Mali va tanguer, mais le Mali ne va jamais s'avérer. Que Dieu bénisse le Mali. Je vous remercie.